Folini tanube ambolo kanyeshi Horan TV la jeli kebaga bela jilema malikono ani mali koka au bismillah au ka bamanaka kunafuni keneka kaben bi alamsama février kalo kileta ani kelen samba fla muwa ani kelen amena munu kono kuma wala au ye bakuru ba fola Jamiatu ikmadini muso demisanu no ye a jeune fouye oluka anniversaire no mi kanga ben sibri nataima février kalo kileta ani saba samba fla muwa ani kelen ngayani uche salo paljera culture konnana uka salo anniversaire ukumu konnana Elisha Kumaru Seydou Coulibaly ale nyefolike o jado ba ambulu ninga o yira awla o bolen ko jakulu mi sigilino nabe fo mi mako ko deres olu fana la jere mi sen fe o kuma na fen chama ka kene yala marabulu kura munu sigira anga jamana ko nana ka saka kuma olu kunka o de bina ke anga kuna fon yawla kuma boye amana munu soro ka farauka jamana kuna fona wala ninga faraje fa wala ke barauka ambe olu kono kuma wala awye aw bismillah ko kura aw ka bamana ka kuna foni kene ka soni amina munu kono kuma nyefo awye Jamiatu ikmadine jakulu mi sigilendo alislamiya dinne demeni kama mi nyama be Elisha Kumaru Seydou Coulibaly bolo El Farouk ale ka chesri anaka jija ani ale ka wuli ga job o de kera sababu ye ninga ni toyin sinsi nga toyin konnana bolo fara chama o be toyin konnana ka damne jeune fula ambala ko ninga tase an fala ko ma jeune fu mun be toyin konnana ni o ye muso demsanu ye san wosan ulu be o ka biro sigili san yelema nyana je ubo o sigi o min be ke san wosan u fe février kalo la o de sen fe nyina tan kanga ben février kalo kileta ani sabama san ba fla muba ani kele yani o chasa salon o ka anniversaire min kera palais de la culture Amadou Ampate ba konna balabu ka fe Elisha Kumaru Seydou Coulibaly ale selen kene konna ay nyefolu chama ke nene aw anga ujuma ka jawlaje Amuru Faruku bi kuma kundala surunya ka wele de da ikmadil islamiyya tondimu ani Faruku kono nyogo ani islamiyya nyoma be muru ka nyeshi anga dine ndemelema ni galo kele ka sama so chiyaka o ye chiyaka bolo jigile da ni nyina gara chiyako tiɲɛ tora kelen na a ma dɛmɛ maa si ma k'i kungo ye min dɛmɛna bolodonna min kɔrɔ o bɛ kɔrɔta an balimamuso ninnu u bɔra ka min fɔ sisan u bɔra ka min jira sisan muru hakili miiri t'a la hakili bɛ maa o maa la bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ ye min ye o y'u ye min fɔ a n'u ye min jira mais ni y'a lajɛ tiɲɛ in kɛra tuma mange de a kɛra yatimɛ ye tiɲɛ kɛra faratɔ ye mais galo de kɔrɔtara galo de yangara galo de bɛ sanfɛ foyi ma kɛ fo tiɲɛ ma dɛmɛ dɛ wa k'a dɔn silamɛya sira kan maa o maa ko i ye silamɛ ye i dara Ala la i dara kira la kisi nama b'a ma i silamɛyara tiɲɛ kan moro a bɛ diyagoya y'i kan i k'i se kɛ diinɛ damali la ni i ka nafolo ye o de kɔfɛ lahara alijinɛ bɛ kari ma faamu ni silamɛya tun bɛ dɛmɛ anw mun d'a tɔgɔ mɛn kuma tɛ ka don a la wa anw ɲinɛna ko cogo min bi tile la n'a kun daminɛna tanden talahi ɲaguma silamɛya tɔgɔ tiɲɛ o la an bɛ nin wele de da k'a taa ni ka segin silamɛ ɲuman bɛɛ ye an ye min ye nin ye ninnu maa damadɔ olu de ka baara ye nin mais ni an bɛɛ ye ŋaniya ɲuman ta k'an se fara ninnu ta kan bɛɛ bɛ se fɛn dɔ la muru n'o sabatira talahi tiɲɛni min bɛ an b'a da wolo wuli batu dɛ o la an bɛ nin faamu cogo ɲuman ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ hakili ɲuman bɛɛ fɛ k'a ɲini jeune filles fɛ an jigi b'u kan u ye min fɔ a y'an wasa nka min b'a dafa o de ye n'i ye tiɲɛ fɔ i yɛrɛ ka tiɲɛ kɛ dɛ tari ma faamu
bi musoya bilala minɛ min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ni dɔgɔya ti fila ye ni lebu ti fila ye kelen sirila musoya la parce que bonya fɔlɔ o ye adamaden ka sukara de ni adamaden lebu kama k'a wɔrɔ kama k'a lawura bila kɛnɛ kan bonya tɔ tora bilen i ye min to a kan wa a lajɛ bi musoya bɛ minɛ min kɔnɔ pour a ka fɔ e ɲɛ yɛlɛlen don i civiliselen don i suwalen don musomanin f'i k'i wɔrɔ de k'i fa bɛ bila kɛnɛ kan k'i jigi ten n'o de kɛra fɔ k'i ɲɛ yɛlɛlen don lebu bɛ tɛmɛ o kan lebu da de ye o sumana ni aw ye an bɛ hakililasigi sɔrɔ k'a fɔ musoya bɛna segin a sɛbɛ minɛ kɔnɔ muru an badenw bɔra ka filimu min yira an na walima sigasi min yira an na denbaya mara kan Mali kɔnɔ yan ni du 100 du 99 walahi a bɛ cilen don jogojuguya de fɛ hali n'a fɔ man di wa n'i y'a sababu lajɛ a belebeleba bɛ musojuguw de nɔ ye hali n'a fɔ man di parce que muso ɲuman tɛ du min kɔnɔ o du bɛ se ka kɛ du ɲuman ye wa muru cɛ ka devoir a ka wajibi o ye denbaya marali ye cogo jumɛn na ka cogo ɲuman t'u la ka ala ta f'u ye k'u bilasira i b'a fɔ a laɲinina cogo min na ka jɔ n'u ka dépense ye a kumaba n'a misɛnman a seko la mais ka cɛ dafa a ka ŋaniya ɲuman ani a ka laɲini muso ɲuman de bɛ o kɛ muso ɲuman tɛ cɛ o cɛ bolo bilahi i cɛsirila cogo o cogo n'i y'a kala sɔgɔma musojugu b'a bɔrɔtɔ wula fɛ n'i y'a kala wula fɛ musojugu b'a bɔrɔtɔ su fɛ a ti k'i sago ye abada k'a sɔrɔ i bɛ kɛ k'i seko bɛɛ kɛ u bɔra k'a bɛɛ jira kɛnɛ kan cɛ joli i b'a sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛna talahi hali n'i ye diɲɛ di a denw ma u ti se ka ala kɔtɛ kuma fɔ kuma tɛ k'a baara kɛ mɛ n'a kɔ donna musojugu b'i denw labɔ k'u bila ala kɔtɛ bɛɛ la k'u bila cogojuguya bɛɛ la k'u bila dansago bɛɛ la ka segin k'a f'u ye n'aw fa na kuma sera a y'a kɛ tan tara kana dɔn a bɛ min na tiɲɛ ka gɛlɛn dɛ nka o de bɛ laban mɔgɔ n'i y'a lajɛ jigi bi da den de kan min bɔra baɲuman na kodɔn bɛ bɛn n'a kan n'i ye densɛbɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ k'a ye bulon seere hali n'i t'a ba dɔn a fɔ muso ɲɛnama dɔ de ye nin wolo wa n'i ye fugari ni dasi dɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i t'a ba dɔn a fɔ nin ye musojugu dɔ de nɔ ye i bɛ nkalontigiya abada tari ma fa mɛ bi muso ɲuman min bɛ se ka furu tɔɔrɔ kun ka cɛ kunkilenna lajɛ ka ko to a ta la k'a gasi sigi a ɲɛ a n'a kɔ o tɔ bɛ yen bilen musow la wa a dɔgɔyara o yɔrɔ minisigu donna ninnu tɛ o e y'a sɔrɔ bɔdenni de la i y'a sɔrɔ gudɔrɔnda de la i y'a sɔrɔ baari de kɔnɔ ko a tigɛ cogo n'i ka ɲi a jɛlen don mɔrɔ n'a yɛlɛla i b'a fɔ ko kaba bɛ kɛ ka mɛgɛmɛgɛ a da kɔnɔ o de ye k'ale fɛ a bɛ bayi la e y'a sɔrɔ jɛnɛya sira de kan o nalen e fɛ yen o bɛ furucɛ hakɛ dɔn wa o bɛ sabali dɔn wa o bɛ muɲu dɔn wa o bɛ cɛ gasi dɔn wa abada mɔrɔ o tɛ ye ni jande polo dɔ de i ye n sɔrɔ baari de la i ye n sɔrɔ maki de kɔ i ye n sɔrɔ gudɔrɔnda de la n'a jara an b'a waama n'a koyara an y'a sɔrɔ yɔrɔ min an b'a bila yen wuli bɛ ti n tun ye salon anniversaire ye révolution hikmatini karamɔgɔba Elhaji Seku Umaru Seydou Kulibali a kelen ka kɛnɛ sɔrɔ a ye bilasiralikan min kɛ o de ye nin ye hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲinata in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ ɔlɔdiya k'a fɔ lajɛrɛ dɔw sigira sen kan an fɛ yan Mali la Bamako kɛrɛnkɛrɛnnen la min bolila kɛrɛnkɛrɛnnen bɛnkan sɛbɛn min bolila bilala Algérikaw fɛ yen walasa lakanako o bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna na
o lajɛlen senfɛ mɔgɔbaw caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛcɛkɔrɔw ni mugubonkɔrɔw ka kow ɲɛnabɔlen ma ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye kolonɛli Sajo Kamara ye ka se k'a faamu sɔrɔ ni kumakan ninnu na Mamu Samake ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Lajɛrɛba dɔ tun bɛ sen na Bamakɔ yanni nɔ min tun bɛ ka boli bolonɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Aligérie ni o ye Aligérie faaba ye ni o bɛnkan sɛbɛn bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛla bɛn ni yafa ɲɔgɔnma ko fɔ lajɛrɛ min ni o tun bɛ sen na nin o tun bɛ ka boli fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye laganako ani kɛlɛkɛcɛkow ye o min kuma fɔlen don bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na ni bɛnkan sɛbɛn a kɔnɔkumaw jateminɛna ko kura san 2020 o kalo laban tile 18 ni o ye desanburu kalo tile 18 tɛmɛnen san 2020 lajɛrɛ in baara in mɛnna sen na sabula a kun cɛra tarata don su ka dugujɛ araba la ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 23 o tɛmɛnen kɔ ni sanga 50 ye. Maliyɛnw yɛrɛ dama faralen don ɲɔgɔn kan bɛnkan kɛra sɛbɛn dɔ la n'a bɛ fɔ o ma accord d'Alger. Accord d'Alger in labaarali hukumu kɔnɔna la gɛlɛya dɔw bɛ a kɔnɔna la tile 2 in sigi ka fɔ bɛ o gɛlɛya in de kan walasa cogo min na Mali ka kelenya bɛ se ka lawaleya walasa cogo min na Maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na walasa cogoya min na Maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka juguw kɛlɛ walasa cogoya min na bɛn ni kelenya bɛ se ka lawaleya Mali kɔnɔ tile 2 in sigi ka fɔ bɛ kumana olu de kan armée 2 tɛ Mali kɔnɔ bɛnkanw bɛ ka laɲini o laɲini ninnu kɔnɔna la mɔgɔ dɔw bɛ se ka segin ka na minnu tun ye marifa ta dɔw bɛ se ka marifa bila ka segin ka na nka n'u nana u bɛna fara Mali armée de. Lajɛrɛ in baara in bɛ kuncɛ wagati min na mɔgɔ minnu ni olu bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na u bɛɛ lajɛlen ye u ka sewa jira ko k'a sabu kɛ bɛɛ lajɛlen sera ka i fɛla fɔ fɛn min ye a baaraw ye o fɛnɛ tɛmɛna ka ɲɛ bɛn kɛra a kan gouvernement ani jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ minnu ni olu bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na k'u bɛna to ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la fo ka taa fɔ fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn ye a kɔnɔ kuma o bɛɛ lajɛlen sera ka waleya cogoya min na o min bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ka lafiya ko fɔ an ladɔnniyara kɛnɛ in kan k'a fɔ ko a baara dɔw fɛnɛ nana ta kɛ Kidali. O bɔlen kɔ jamana ka cakɛda min ɲɛsilen don an ka togodalamɔgɔw ka yelen ko kama ni a bɛ wele ko Amader olu mɔgɔ kɔni ye tagama kɛ ni ka taa togodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka t'u ɲɛda u ka cakɛda minnu bɛ yen o baaraw ka se ka olu bila sen kan cogoya min na ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan ninnu na Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don togodalamɔgɔw ka kuranko kunna o baaraw daminɛna san 2005 wagati la u ka baaraw fanba kun bɛ kɛ ni gurupu de nka bi yɛlɛma donna a la u ka baaraw bɛ kɛ ni tile de ye ka kɛɲɛ ni o baaraw bilali ye sen kan Amader ɲɛmɔgɔ taara i ɲɛda to kiri baara kɛlenw kan min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka kuran dili ɛriw kan. O hakilina kɛra mun ye pour que ka kuran kɛ a kana kɛ ni yelen dɔrɔn ye ka kuran kɛ ka nafasɔrɔ siraw caman yiriwa an ko an ka taa panneau la panneau tun da ka gɛlɛn mais alhamdulilayi bi bi in na an bɛ se ka supporter grâce aux bonnes volontés en tout cas des plus État ka comme on appelle dɛmɛba la ani Banque mondiale n'u fana bɛ en financer donc an ye centrale thermique fɛn o bɛ yen nɔ ka se ka bayɛlɛma kɛ ni centrale solaire ye ni projet yɛrɛ bɛ dugu 45 de concerné o de kama ni centrale thermique yɛlɛmana ka kɛ ni centrale solaire ye a bɛ se ka a dugu ninnu bɛɛ permettre ka se ka courant ka a dili heure ko o caya heure wɔɔrɔ min ni a tun b'a a dili o la a bɛ se ka taa fɔ heure 20 ɲɔgɔnna na ka se ka kɛ sababu ye tuguni ka dɔ bɔ courant prix ko la prix min fɔlɔ ni a tun ka ca kosɛbɛ donc an bɛ se ka dɔ bɔ o fana na courant fana qualité a bɛ ɲɛ ka sababu kɛ batterie ni panneau fanba bɛ bonya pour ka intervention a tɛ tɛmɛ heure 1 heure 2 kan donc o bɛ kɛ sababu ye pour que ka na ni yiriwali dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka i ka nafata sɔrɔ courant na o de kɔni ye kɛra ni hakilina ye min y'a to an ka centrale thermique bi fan o fan ka bɛɛ yɛlɛmɛ ka kɛ ni centrale hybride ye
ni kuran sɔrɔbaga y'u ka nisɔndiya yira k'a da kun caaman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyako nasiraw fɛ kuran jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu ka furaw maraliko la. kuranko la a bɛ nafa min s'an ma a nafa tɛ se ka fɔ ka ban bawo k'a sababu kɛ kuranko yɛrɛ an bɛ a jateminɛ ko gilasiko dɔrɔn tɛ dɛ hali kɛnɛya yɛrɛ ta fanfɛla fɛ belebeleba de b'a la parce que an ka vaccin ninnu yɛrɛ n'i ko vaccination bɛ kɛ chaque vendredi dugu dɔw bɛ yen nɔ 9 km 10 km 8 km u bɛ na ka tila ka segin ka taa vaccin sɔrɔbaliya parce que a bɛ conserver cogoya min na o gɛlɛya b'anw kan yan nɔ donc ka sanga n'o yɛrɛ o y'a nafaba de ka fɔ o y'a nafaba de kɔfɛ gilasiko ninnu b'a la wa baara caman de nɔgɔya anw ma koyi anw muso kɔni anw yɛrɛ b'a fɔ tari kuranko in na parce que a tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ fiyewu. kabini san 2012 waatiw la ni baara nunu bilalen no sen kan kɔkiri dugu ka ɲɛtaga kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni baara kura minnu daminɛnen filɛ nin ye a bɛna na kɛ sababu ye ka dɔbɔ kuran sɔngɔ na. O tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ jɛkulu min sigilen n'a bɛ wele ko CODERES olu fana ye faraɲɔgɔnkan dɔ kɛ ni ka se ka kunnafonidilaw wele ka kunnafonidi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mara ni mara sɛgɛso kɔɲɔw kan marabolo kura minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔna na o kɔɲɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Collectif pour le développement des régions du Sud kuma lasurunya la CODERES ye fala ɲɔgɔn ka jɛkulu ye kɔrɔduguyan fanfɛla marabolo ka ɲɛtaga kama i n'a fɔ Buguni, Kucala, Joyila, San ani Sigaso o jɛkulu sigira sen kan desanburu kalo tile 12 san 2020 tɛmɛnen mɔgɔ 35 de bɛ a kɔnɔ a ka ni kunnafonidi lajɛrɛ ye a ka baaraw daminɛ ɲɛbila baaraw ye baara min mena na boli marabolo kura sigilen dɔw kumago kumaw fɔli ma. Région 11 de bɛ pour le moment mais comme découpage kura bɛ na kɛ an y'an sinsin o yɔrɔ de kan parce que sariya taara ka région ninnu créer hali bi région ninnu ma se ka baara daminɛ donc an sago aujourd'hui parce que ni a fɛngɛra ni ye région sigi wajibi bɛ cercle kura bɛ na arrondissement kuraw bɛ na donc olu bɛna fara an kan peut-être an ye 11 ye peut-être an bɛna se kɛ 20 ye ni découpage banna donc k'an sinsin o yɔrɔ kan k'a fɔ autorité de la transition ye an kɔni sago min ye vraiment k'an ka découpage kɛ an ka gouverneur kɛ baara kɛ élection régionale ni locale natɔ an ka conseil de cercle n'an ka conseil régional kɛ sigi an fana kɛ ka taa ɲɛtaa ɲini. Ka fara o kan CODERES jɛkulu y'a jira ni kunnafonidi lajɛ sen fɛ ko camancɛ fanga ka kan ka kɔkɔrɔ don jamana ka siniɲɛsigi kama. Jamana bɛ cogo yɔrɔ min na bi jamanadenw k'i sigi ka kuma an kɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamanaden sɛgɛnna transition nin waati la an kɛ jɛ ka Mali kura la an kɛ dossier kura ta pour que jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o de kosɔn an ko an ka fɛngɛ la wajibi an k'an ka transition soutenu parce que ni transition tiɲɛna dɔrɔn Mali tɛ yen. N'a sɔrɔ CODERES jɛkulu sigilen don kɔrɔduguyan fanfɛla marabolo ka ɲɛtaga kama o y'a jira k'a fɔ ko kɔri sɛnɛ ye o hakilinan dɔ ye o kɔfɛ jɛkulu kɔfɛlen y'a jira ko se bɛ na kɛ jamana marabolo tɔw kɔnɔ min ni u ka laɲini kunfɔlɔw tɛ kelen ye. O de fana bɛ an sɛnsɛnni ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinagogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma février kalo tile 11 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Wulikajɔ bi senna Birimani ale jamana kɔnɔna la tile 10 coup d'état o kɛlen kɔfɛ u ka fanga musoba la min kɛra sababu ye ka danɔ bila u ka bɛɛjɛ fanga o kɔni na maa ba caman olu kɔni bɔra ka taama kɛrɛnkɛrɛnla u ka duguba filanan ni o ye Mandale ale fana kɔnɔna la min sen fɛ u ni ba polisilakaw sera ɲama ni polisiw ye u yɛrɛ dɛmɛ ni gazelle lacrymogène ani ji sirilan o kɔni ye nisɔngoya taamakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ finitigilakaw kɛn bɛ ka finitigi gouvernement min sigi sen kan olu ti o fɛ wa u y'a ɲini joonɛ jamana ɲɛma Aung San Suu Kyi ale bi se bila cogoya min o kɔni na ka sabu kɛ hali bi a minɛlen don sifinnakaw olu de ka ca nin taama in kɔni sen fɛ wa u y'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ bi to sen na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ye a tile 10 ye coup d'état ni o ye fangajaso ye o kɛra Aung San Suu Kyi ye ni o ye Ligue nationale pour la démocratie olu ka fɛlɛtɔn maa ɲɛmaaba o kɔni ye ni coup d'état min filɛ sa
a condamnera Union européenne fɛ États-Unis jamana ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o maaw fɛ olu y'a yira k'a fɔ nin tɛ ko ye ko min ni o kɔni kan ka kɛ bi Birimani kɔnɔna la k'a sabu kɛ Birimani ye jamana ye jeli caman bɔra jamana min kɔnɔna la. Politiki ko mankan bi Haïti ale jamana kɔnɔna la ni waati in na n'a y'a sɔrɔ Haïti jamana ɲɛma Jovenel Moïse ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ a ka mandat tɔ ye san 1 ye jamana ɲɛmaaya la. Fanga senamatɔ maaw fɛnɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ jamana ɲɛma Jovenel Moïse ka mandat banna pepewu. Wa furancɛla fanga o maa ɲɛma o de ka ɲi ka sigi ni waati in na. Haïti fanga senamatɔ maaw tɛnɛn tɛmɛnen a gwɛlɛyara kosɛbɛ u ni jamana ɲɛma Jovenel Moïse ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛma ka mandat ko o tun ka ɲi ka ban dimanche tɛmɛnen février kalo tile 7. N'a ma ɲa jamana ɲɛma ka mandat banna pewu jamana ɲɛma gwɛrɛ dun tɛ yen bilen a bi wajibiya sa furancɛla fanga o de ka don jamana kɔnɔna la. Wa Haïti fanga senamatɔ maaw hakilina tun ye o ye. Maa 23 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra min kunnafoniya la dira ministre ɲɛma Joseph Youte ale fɛ. Ale y'a yira k'a fɔ maa minnu minɛlen filɛ u ye ba polisilakaw ka ɲɛma baw ka olu wele cogo min u ka se ka taa jamana ɲɛma ni o ye Jovenel Moïse ye ka taa ale kɔni minɛ. Ani o minɛlen kɔfɛ sa furancɛla fanga ɲɛma min ka ɲi ka sigi cogo min u ka sigili baaraw olu bɛɛ lajɛlen bi se larawe cogo min na. Ba polisilakaw ka ɲɛma ni o ye Léon Charles ye ale y'a préciser k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na u kɛlen ka taa ni maa ɲɛma ninnu kɔni jaso marifa caman o kɔni yera u bolo. Jovenel Moïse ale y'a yira k'a fɔ u tun bɛ fɛ de ka ale faga ni yɔrɔ don kofɔlen kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ n'i y'a ye bi gɛlɛya belebele o b'i ko na jamana ɲɛma Moïse ale kɔni b'a la k'a yira k'a fɔ ale sigira fanga kunna siga foyi kɔni tɛ min na ɲinan ye o san 4 ye wa ale ka mandat bi ban février kalo ale tile 7 san 2022 ale waati olu kɔni ye. O gɛlɛya misɛnmaninw olu de bi senna ni waati kofɔlen ninnu kɔni na. Nka fanga senamatɔnw y'a yira k'a fɔ ko mandat banna pewu a banna dimanche février kalo tile 7 tɛmɛnen o kɔni na. Jamana ɲɛma n'i y'a ye gɛlɛyaw bi a rɔ nin cogoya in na kalafili jaabi fɔlɔ minnu bɔra san 2017 waatiw a yirala k'a fɔ o jaabi ninnu tɛ baara kɛ. San 1 de kɛra o kɔnɔna la sa san 1 kɔfɛ jamana ɲɛma sɔrɔla sa kana fanga ka o kɔni ta o de kɛlen bɛ gɛlɛya ye bi ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Wasaden o ti nin jamana kofɔlen kɔnɔna la jamana ɲɛma ka baara bɛɛ b'a la ka kɛ ni degerew de ye. O cogo kelen fɛnɛ don jamana jɔsenba foyi tɛ yen min bɛ se ninnu cɛfara ka bɔ ɲɔgɔn na ni gɛlɛya tɛ fila ye bi Haïti jamana kɔnɔna la kelen o kɔni bɛ yen. Kɔgɔji min bɛ Libi jamana ani Itali jamana danbɔ n'an k'a ma ko mer Méditerranée maa minnu bi don Itali dugumasira fɛ o maa 400 ani maa 22 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko minnu fanba bɛɛ lajɛlen kɔni bi bɔ farafinna ale tilebiyanfan ani cɛncɛnkan jamanaw olu kɔni sanfɛla la olu kɔni kisira ka bɔ saya bolo ka kɛɲɛ kɛ ni ONG SOS Méditerranée maaw olu ka wulikajɔ baw ye k'a daminɛ février kalo tile 4 ka taa se a tile 5 tɛmɛnen o kɔni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ta juguyara kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ laban banajugu o kɔni yera olu la min bɛ taa se maa 4 ani maa 9 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni ma ka maaw hakili lajigi k'a fɔ a ko kɛra jɔrɔla ko ba ye bi dugumasira doni ka bɔ Itali ka na Libi walima ka bɔ Libi ka taa Itali ale jamana kɔni kɔnɔna la gɛlɛyaba o b'a la ka sɔrɔ a la an balimaw fɛ minnu kɔni b'a la ka don dugumasira o kɔni fɛ Itali walima nazarala o kɔni kɔnɔna la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw olu ka maa minnu
minnu ɲɛsin bɛ tungarankew ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma olu y'a yira k'a fɔ bana yira maa minnu na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen don u kelenna nin waati in na wa hali sisan siga foyi kɔni tɛ min na ɲininiw olu bi sen na maa minnu bɛ yen ni olu yera ni u ka koɲɛw tun ka gɛlɛn kosɛbɛ muso dɔ bi a la min kɔni ni o tun garisigɛlen kɔni don wa dɛmɛ taara ka ɲɛsin o ma ka taa n'a ye kɛnɛyaso o kɔni na. Mandela ale ye marabolo ye min bɛ Kenya ale jamana kɔni kɔnɔna la ni marabolo kofɔlen in fɛnɛ kɔni kɛnbɛ banbaci wale tigilama minnu bɛ yen ni an k'u ma ko alishebabu olu kɔni kɛyɔrɔ o kɔni ye a kɛra sababu ye ka lakɔliso caman ka olu datugu ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na Mandela a bi Kenya ale kaɲangalanfan ka taa se a kɔrɔnyanfan o yɔrɔ ninnu kɔni ma banbaci wale tigilama minnu bɛ yen ni an k'u ma ko alishebabu olu kɔni kɛn bɛ ka Mandelakaw kɔni kamana gan bi yɔrɔ do Kenya kɔnɔna la banbaci wale tigilama minnu ni u bi bɔ Somali n'an k'u ma ko alishebabu u ka wulikajɔ kɔni cayara san laban ninnu kɔni na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔna la wa u sennɔ o kɔni bi fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mandela ale marabolo o kɔni kɔnɔna la cogo min u ka se ka dandigi kɛ jamanadenw na fɛɛlɛ minnu sigilen don sen kan cogo min maaw bi se kunnafoniyaw sɔrɔ an k'a ma ko communication o antenne minnu bɛ yen u b'a la k'olu bɛɛ lajɛlen filiw tigɛ a kɛra réseau téléphonique taw ye sa walima radio taw walima télé taw u kɔni b'a la k'a bɛɛ tigɛ nin wɔɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na wa ambulancew fɛnɛ banabaatɔ bɛ minnu kɔnɔ banbaci wale tigilamaw de ɲɛ don bɛ olu la février kalo tile 4 tɛmɛnen insécurité ni o ye lakanabaliya ye o kɛra sababu ye fo mobilibolila dɔ ye sira bila ni pasajew olu kɔni ye lakɔliso caman olu datugunen don bi jateminɛw y'a yira k'a fɔ lakɔliso 126 olu bɛɛ lajɛlen datugunen don fɛn min ye Somali ale danfurancɛ o kɔni na lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka fiɲɛ kɛ u yɛlɛnso ye ka sabu kɛ olu de kɛn bɛ banbaci wale shebabu maa ninnu yɛrɛ ka ɲinifɛnw olu kɔni ye n'i ye Kenya kaɲangalanfan ka taa a kɔrɔnanfan ta k'a lajɛ bi politiko mankan o fɛnɛ bi a yɔrɔ kofɔlen na u ka dugu min bɛ yen ni o ye Yubaland ye ale ye marabolo ye min ni ani Somali jamana bi danbɔ olu kɔni kɛn bɛ k'u kɔ da Mogadiscio ale faamaw kɔni na bi wa gɛlɛya min bi olu kan o de b'a la k'a to u tala ka se k'u kɔ da banbaci wale tigilamaw fana la. Senegal jamana kɔnɔna la finitigilakaw y'a lase k'a fɔ banbaci wale tigilama minnu bɛ Casamance ale marabolo kɔnɔna la ko u ye u bɛɛ lajɛlen kɔni jaso ka kɛ ni kɛlɛ dɔ ninnu donni ye min baaraw daminɛra kabini janvier kalo ale tile 26 o tɛmɛnen Senegal ale kɛlɛkɛcɛw fɛ ni u dɛmɛnen don La Guinée-Bissau ale jamana o kɔni fɛ banbaci wale kulu minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'an k'u ma Mouvement des Forces Démocratiques de Casamance ninnu ye kuluw ye minnu kɔni kɛn bɛ ka nin marabolo kofɔlen minɛ kabini san 1982 ale waati olu kɔni na hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛw kɔni b'a yira fiyewu maa joli de bɔnɛra u ni na fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ Senegal a kɛlɛkɛcɛ farinw kɔni nin waati kofɔlen kɔni na u nisɔndiyalen don k'a fɔ u kɔni ye nin marabolo kofɔlen kɔni jaso k'a bɔ banbaci wale tigilamaw bolo a bi san caman bɔ kɛlɛ ti nin yɔrɔ kofɔlen na wa bɛn yɛrɛ fɛnɛ tɛ yen marabolo don marabolo min ni a toon bɛ a yɛrɛ ma tɛ yen a bi Senegal yɔrɔ min fɛnɛ fɛ o ni Gambi jamana olu de bi danbɔ an k'a ma ko Senegal ale kaɲangalanfan o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni don bɛnɲini bi senna nin yɔrɔ kofɔlen in na kabini Macky Sall nale fanga la san 2012 ale waatiw la sigikafow caman kɛra nka o si ma dɔn bɔ san 2018 o daminɛw la cɛ 14 olu bɛɛ lajɛlen kɔni fagara nin yɔrɔ kofɔlen in na Ziguinchor ale masurunyala o kɔni na
Senegali kɛlɛkɛcɛw sɔmin kelen no maa 20 ɲɔgɔnna minnu na olu welelen do bɔgɔ jenne sanfɛ wa u bala k'u ka kiiri ka o makɔnɔ. La Guinée Bissau jalakili bolokɔni tun ɲɛsin bɛ o ma k'a fɔ o de bala ka ni bamaci wale tigilama nunu jukɔrɔma dondo. Nka kabini Macky Sall yɛrɛ terikɛ nara fanga la san 2020 ni o ye Umar Sisoko an balo ye kow yɛlɛmara La Guinée Bissau ale kɔni fan fɛ. An balima tebe hɔrɔnya lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali Ala ka Maliba in kolusuma ka madina da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tara ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Masa Rahamani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ in baarali o kɔnɔna o bɔlen kɔ ina fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛna Jamiyatu Hikmadini muso denmisɛnninw n'o ye a jeune fu ye olu ka anniversaire o kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka gɛrɛ min kan ka bɛn sibiri nata ma février kalo tile 13 san 2021 min senfɛ Jamiyatu Hikmadini jeune fu kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa an bɛ se ka nin doma in ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka nin doma in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o de fana bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma février kalo tile 11 san 2021 aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye